olu tun bɛ jɛrɛ min na n'o ye u yɛrɛ ka sɛbɛnko kɛcogo ye ka se ka sɛbɛnni kɛ k'a ci ɲɔgɔn ma o baara fana kuncɛra maa dɔw tun bɛ kalan na école de maintien na olu fana ka kalan kunforili baaraw olu bɛɛ lajɛlen kɛra polisiw ka direction bɛ Bamakɔ kɔnɔ na fala ye u ye so kura dilan ka d'u ma an bɛ t'o fana kɛnɛ kan Kidal wulikajɔ min bɛ ka kɛ Wolomasiri taba fɛ an b'an da don o la an ka bi tilegan in na kɛnɛ fanba bɛna kɛ seko ani dɔnko ye danbe kɛnɛ min sigira mémorial la o tako fɔlɔ kɛra kunungo ministre Mamu Dafe tun bɛ kɛnɛ kan kumatigi tun ye maître Muntaka Tali ye ni ala sɔnna ma fana Tumutukaw ka biennale kɛnɛ kan Buguni min ye bɛɛ dan a ye baara min kɛ an bɛna o yira o la bi a bɛ se k'a faamuya cogo min nin ye an donkan ye bi tilegan in na. Fala ye maliden minnu bɛ kɔ kan u ka sɛbɛn sɔrɔ ko kɛlen don kataba 4 ye yɛlɛmaw ni cɛsiriw ni wulikajɔw kɛra cogo o cogo kɔkan malidenw olu tɛ k'u sago sɔrɔ sɛbɛnko la fala ye waati min na a kun fɔra bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'an ka wuli ko ka taa an tɔgɔ sɛbɛn san 2009 san n'o kɛra Nina Nasan ye fala ye a kumaw cayara an y'an dogo an minnu fana tɔgɔ sɛbɛnna an m'an si yɛrɛw di an y'a miiri k'a kɛ ko tulonko y'a ko ye a nana kɛ sɛbɛn ye an bolo Nina o yɛrɛ fana bilama fala ye a kuma cayalen minnu b'a fɔ jamu ka falen minnu b'a fɔ tɔgɔ ka falen minnu b'a fɔ si ka falen a bɛɛ lajɛlen ɲaaminen don ɲɔgɔn na bi kɔkan malidenw bolo degun min bɛ olu kan o dara wuli ka bon ni bɛɛ lajɛlen ta ye tiɲɛ don waati min na a kun fɔra k'an ka sɛbɛnw k'olu tɛ an sagona na an kun bolo ko fɛn caman tɛ se ka kɛ fala ye sɛbɛn nalen don an sagona fana na jamanakuntigi n'o ye Asimi ye ale ye dani yɛlɛ ko yaasa maa minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka latilenni kɛ maa minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka u ka sɛbɛnw sigi sen kelen kan fala o taara yɛlɛma ka kɛ ko wɛrɛ y'an bolo président ko k'a jɔ anw bɛ fɛn kɛ n'anw ma an da ɲini a la de u y'o tiɲɛ nin waati in na jamana in yɛrɛ kɔnɔ fala ye an ka sɛbɛnw ka ca sa dɛ Nina b'an bolo passeport fɛn tɔgɔ di biométrie b'an bolo carte d'identité b'an bolo wolosɛbɛn b'an bolo nin bɛɛ lajɛlen ka tila ka na ni AES fana ye ka faro ka fala ye ni ɲɛfɔli ma kɛ jamanadenw ye a ko tɛ fɛrɛkɛte ɲɛnabɔlen tɛ se ka ɲɛnabɔ kuma tɛ maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka degun ye mun ye an ka se ka sɛbɛn sɔrɔ an ka se ka kumayɔrɔ sɔrɔ an ka se ka maa sɔrɔ maa min b'an ka sɛbɛnkow ɲɛnabɔ fala ye jamana ɲɛmaaw ni jamanakuntigi ta o ta diɲɛ seleke naani ni jamana jɛrɛbaw kɛnɛ kan u b'u gɛlɛya cogo sugu bɛɛ u ni malidenw ka ɲɔgɔn ye u bɛ kuma minnu fɔ ye fala ye jamanakuntigi bɛ laɲini kɛ ko ka se k'a lawaleya nka ta tɛ mɛnɛ sisi tɛ bɔ fala ye a kalifalen don minnu na olu kɔni b'a kɛ ko jamanakuntigi ka kuma kɔni a fɔra yɔrɔ ma a danna ye a caman bɛ yen a tɛ se ka sen sɔrɔ fala ye an yɛrɛ ka tunkarankew olu yɛrɛ mana na Bamakɔ yan fana lajɛw la u bɛ fɛn bɛɛ fɔ maaw ka papier ko u da don man di o la hali dɔɔni wa jɛkulu minnu sigilen n'u tɔgɔla yan fana n'o ye malidenw minnu bɛ kɔ kan olu ka tɔnw ye fala ye olu ka wulikajɔ ka suma mɔgɔw ka sɛbɛnko ɲɛnabɔli la dɛ o de la an ko jamana ɲɛmaaw diɲɛlatigɛ ale ye misali de ye ale ye lakɔlɔsili de ye an b'a fɔ ko ka bɛɛ ka sɛbɛnko ɲɛnabɔ o yɛrɛ se tɛ bɛɛ ye o se tɛ jamana yɛrɛ ye nka maa minnu bɛ fala ye n'u bɛ degun na n'u ka sɛbɛnko ma ɲɛnabɔ u ka kundo yɔrɔ dɔ yira u la sa u ka jigisigi yɔrɔ dɔ yira u la u ka yɔrɔ dɔ fɔ n'u nana u ka taa ye a ɲɛnabɔra a ma ɲɛnabɔ a kɔni ka fɔ ko yen kɔni ye nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye nka fala ye fɛn dɔw fana bɛ an k'olu fana fɔ dɛ e y'i si bɛ kɛ ni san dɔ ye k'i ka baara bɛ kɛ n'o ye tile se kunjɛ tɛ san 12 tɛmɛnen kɔfɛ san 20 tɛmɛnen kɔfɛ ko kana dɔ bɔ e si la o fana ma nɔgɔn dɛ an k'o fana fɔ o fana y'a ko in gɛlɛya ye sabula n'i ye sɛbɛn falen bɛɛ lajɛlen jateminɛ fala ye kɛmɛ sigi la e ko 90 tɛ siko in ye dɔ ka bɔ an si la dɔ ka bɔ an si la dɔ ka bɔ an si la a kuma ka ca wa maa minnu yɛrɛ bɛ sɛbɛnko kunna Bamakɔ yan fala ye olu yɛrɛ fana ni ɲɛmaaw bɛnnen tɛ siko in na koyi parce que olu yɛrɛ ko si falen kɔlɔlɔ an tɛna n'a ye bi e ye fonctionnaire ye e t'a fɛ ka baara bila sago sa bɛ dɔ b'i si la
e mara bara belebele do nyama ye e ko ka dobo isila abna ni bolontanaw ye abna ni basketkelaw ye ko ka dobo usila falai ademseni febe be jeni ya ye a si ni yu si fale o mana ta ndula tanga chien flas o ya ba ne abe mana betike o nyuma ye minye anga demsonu ta non te febe ye bi mamunu meni barala falai dabu yo suna gatu ye de u degune mbade do nga ngol me min nyini malde munu me kokan fere kerengene ni nga sigi ulu tala falai diye yala de ba to mabe ko chama famu falai ni chuna diye jamana bawo jamana bala na ko ni sera ko yen aw faso ye kabi pawru jigi kenena dan fara be bo anu to ni nwanche aw teme yoro odlani no aw ye aw teme sraw odlani no aw ye aw ka nga toboto tomi mamunu menu ka nga hagla sigi ka jigi sigi ka aw ye ibe ulu ye aw no fe chuchu la aw rega jamana panguru jigi kana sabla ka jamana do nga aw fe o teira abe soroba nyami de anga laje mal demunu be ko ka ngana u bismillah chugo u kumbe chugo u toboto chugo u ka sebe nyini chugo fala do nana ya wala kamini warbu ku fogu tege ba wawdu ma fi na de ko mogo de fana be faso ga barage dawla munu me ga war minu la ko be sebe nun dlan ha wawlu re fana dalino la ko be dlan fala sebe ndo be mogo ni fi nga sebe ndo be na dlana tribunal la fala a sebe ni bebe ken biguruji de o dlana ga de ma o e bigi blay walma do ta sezire no kabini ye ere ka nga do nga ko sebe won tebolo nga ne ta dondu aka gele chama ne bina kuye jilma sible tu dlanga jan ni ya mine ka la fale kabi tega be da sebenga e ba ro ka ko ni tai nga ni afuye wa ko ko ne do warba donna ama nyini jamana nyama ofe ni fe fle ni falai uka kundo ro yirawla maldo nga tomu mbea uka wuli ku joku chesri prezame ka warmu jamana be ka warmin do bi sebena falai a seka fo mo ko ni funyana biometri passeport miye nina ani ayesi tan nuye ni bela jele musagaba de be ka do ala jamana togola o nyuma miye anga wuli ka anjo anga chesiri anga nyefoli ke kerengere na mali al do were be jamana ko na fala aka gelo bulu ajate mine na fara ko nyogo ndambe o de demsonu nga wuli ka jo wati kata certificat de nationalité nyini résidence ko nyini katla ka wolo sebe nyini kanina nyini kan bela jele nyini na ma la jete saka feno sigi senga nunu nyini nunu nga boni na o fana ka gele de ni ye maldenye imoyina mali konya ika ko bebe mali konya buguna tike sebe nga sore la bololo srafe na fara ko karsa dron na itogo da ato e ko to awma fanga so yoro de la sa o la shifale o shi yelema o abebe nyina bo o sefe fere munu mega sigi senga gouvernement be fala o ka boka kuma o ka nyefoli ke u be ka bara munu nge o ka nu sigi ku dada ka ni na ko be chogo di bi passeport biometrique ko be chogo di bi ani ISC benamina be chogo di bi carte d'identité korole bara be ka kena wa bara tika kena o ka nyefo mogo yena ma munu ba ko kuno ka bo sigi ngere fala o ka boka nyefoli ke mogo yi sabula balidembe al munu me konana ya u be jorole no sebe ngweni la ita do fonu kungo seri mo bana na ala ka ala ancheje ya falai ni jana jakara ni kubita shuga fela ko papi sebe membe bulu muma ira ona ke asomai muma ira kimata walde fa kana nai obe sebe anga alaje na ma fega yelema on ira fana ka son yelema ma falai chama me jamana de ona de parce que mo ko chama ni nyaji be duiga ni tega duga sebe ngoro ni ma farati ere be lebu soro maite mi nyero kana dola ika chefo mo ne ko me kangari kremi da mali mun me ko kaye falai sebe ngolo kana doro me di mama mba fo kuma chama ba yele mine sebe mun ba awbulo ay war boga sibunun dla ayulu kololo la jabi ay munye asraga munka awye ko say na falaw ye domine Senegal abega nina de dla mali togola mais a problème gara munye munu ya nina mine chebulu unna to ya afuna ko nti mali papier goyi sécurité d'état de enquête ka ti bolo da fo cheka fo Senegal dugu de la ma binani akuye nina dla ulu be ka ba munu me bamako alu ko dono no ni ya do machima fo ko do ni teo o sécurité d'état kele falai ale be ka la kolosili fana ka ali bi buguna tike sebe
munnu ma ngana mu pangulu jigi kana ni yoro la ka se ka ɲuman kolon woloma ka bɔ ɲɔana yaasa an ka jamana sɛbɛn yɛrɛ bɛ maa minnu bolo a k'u mago ɲɛ donc bɛɛ ka a dɔn k'a fɔ baaraw bɛ sen na cɛsiriw bɛ sen na nka ɲɛfɔliw fana ka kɛ parce que hali échec tɛ se ka bɔ kuma bɛ fala ka kuma o t'olu ka baara ye o mais jamana kɛlen don k'a baara kalifa mɔgɔ minnu na minisiriso minnu b'a kow kunna u ka mɔgɔw ladɔnniya nka an kɔni bɛ min ɲini u fɛ maliden fɛn bɛ bɔ kɔ kan ka na u ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ olu bɛ se cogo min na k'u ka papiyew ɲɛnabɔ yɔrɔ min nin kun ye an ka kado ye minisiri jumɛn b'a kow kunna dɛ ale minisiri kelen t'ale kunna ale jama ka ca dɛ Musa b'a la Dawudu b'a la je le répète Safurula a kɛra Isa ye Isa Kulubali général de brigade ministre de l'administration territoriale ale sɛbɛn ko in na fala ye ministre min bɛ malidenw minnu bɛ kɔ kan Dawudu ale b'a a la Musa Agatayɛri b'a la ministre min bɛ jamana kɔnɔ lakanako kunna n'o ye Dawudu ale a fanba y'ale ka yɔrɔ ye fala ye a fanba y'ale ka yɔrɔ ye donc u ka bɔ u ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye u ka jamanadenw lafaamuya u ka maaw hakili sigi u yɛrɛ bɛ baara minnu na yɛlɛma minnu bɛ ka kɛ u ka kibaruya jɔnjɔnw di mɔgɔw ma mɔgɔ bɛ se k'u ta fɔ n'u nafa dɔn yɛlɛma minnu fana kan ka kɛ ka ɲɛsin maliyɛn minnu bɛ kɔ kan ma u bɛ kɛlen ka fɛɛrɛ minnu sigi u ka mɔgɔw labɔ a kalama n'o tɛ anw kɔni sɛgɛnna dɛ n ye min fɔ n bɛ segin o kan maliden fɛn fɛn bɛ kɔ kan a kana dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen di maa ma papiye ko la fo n'a kɛra faamaw ta ye wa o fana hali bi fala n'i taara sisan k'i bɛ taa biométrie ta bolo tɛ don wari kɔrɔ dɛ i b'a bila machine de la n'i bɛ taa passeport ta bolo tɛ don wari fana kɔrɔ donc an k'o fɔ jamanadenw ye a kana ka wari di mɔgɔ ma k'a bɛ taa papiye dilan aw ye papiyew tɛ u b'aw nɛgɛ k'aw ka wari dun wa papiye tɛ nafa ɲɛ aw ye nin y'an ka minisiri sabaw ka cadeau ye bi tile kan in na. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye fala ye wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ni cɛsiri senfɛ Kidali mara kɔnɔna na min ye nin kalo in tile 10 ani nin kalo in tile 2 ye min ye Kidali worodugu yanfan fɛ Bamancɔre n'u ka walekabaw olu talen don ka taa u baara bɛɛ lajɛlen bila sa dugujukɔrɔmugu donni ma armée ale kɔni wulikajɔ kɛ sa dugujukɔrɔmugu fɛn fɛn donna ye k'a bɛɛ lajɛlen wagalaki ka bɔ maa sɔrɔla yɔrɔ la n'o ye Bamancɔrekɛba ye k'olu bɛɛ lajɛlen fa hukumu kelen fana kɔnɔna na Marakala mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya kilomɛtiri 20 Marakala kɛrɛfɛla la min ye Bamancɔre n'u ka walekabaw ye u kun kɛlen don ka t'u ka daga yɔrɔ dɔ sigi ye an'u bɛ maaw dege marifacila yɔrɔ min na maa 50 armée o de fa wulikajɔ in senfɛ min ye u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen k'olu bɛɛ lajɛlen halaki u bɛ dugujukɔrɔmugu minnu fana don k'a bɛɛ lajɛlen bɔ baara la halisa wolomasiri tabaw ka gun kan an b'a yira u la ka wasa u tun bɛ baara min na kɛrɛnkɛrɛnnenya tile 2 baara u yɛrɛ ka gafew bɛ se ka sɛbɛn ka ci ɲɔgɔn ma cogo min a baara kuncɛli la Élisée Jean Dawo a y'a yira sa k'a fɔ ko a kɛra sababu ye ka se ka dɔ fara maaw ka dɔnniya kan bi bi na bɛn kɛra kelen ka sɛbɛnw kan ka kɛ cogo min nka k'o bɛɛ n'a ta waleya don fala ye n'a taara kɛnɛ kan na sɛbɛn bɛna se ka na don a la yɛlɛma bɛ se ka don jɛbi kɛ ni o ye nka min kɔni tɛ se ka to yen tuguni o ye sɛbɛn ta cogo ye sɛbɛnw kɛ cogo ani sɛbɛn labɛn cogo u di cogo an'u baara kɛ cogo bɛɛ lajɛlen ka se ka bɛn kelen ka wolomasiri tabaw ka gun kan a ye foli tanto ka ɲɛsin maaw ma maa minnu nana jɛrɛ in kɛnɛ kan n'u ye lafaamuyali kɛ kalandenw yɛrɛ y'a yira sa fala ye nin ko min filɛ nin n'a sinsinna n'a tilara ka dilan ka tila ka manuel de correspondance militaire sigi sen kan k'a ka kɛ sababu ye don nataw fana na waati ni waati maa minnu bɛ yen ni jɔyɔrɔw bɛ olu la u n'olu ka to ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ɲa ko in bɛ se ka ɲɛ cogo min hakililajigiw fana ka to ka kɛ ni yɛlɛmaba minnu kɛra kuma tɛ kɛlɛbolo ta na sira fɛ ka kɛ ni ani AES jamanaw olu bolo donnen don ɲɔgɔn bolo cogo min na Bamakɔ kɔnɔna ya polisiw ka direction ba n'o ye Bamakɔ ta ye fala ye
so dɔ o lakurakurara ka di olu ma min ye minisiri Dawudu ka secrétaire général n'o ye Umaru Sogoba ye a ko ɲɛmaya tun b'ale bolo kununko juma min ye Darisalamukaw fɛ yen sa polisiw ka nin sigiyɔrɔ in ale yɛrɛ tun bɛ kɔrɔlen polisiw yɛrɛ ka yɔrɔkɔrɔ kun don jamana de musaka bɔ sa k'a yira sa ko k'a lakurakuraya Bamako polisiso k'a d'olu ma yɛrɛ kɛnɛnen bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka yɔrɔ ladilan k'a ɲɛ kosɛbɛ baara bɛ se ka kɛ cogo min na sigidaw olu bɛ se ka dɔn ɲɔgɔn na cogo min na polisi directeur ba n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone a ko so min kurakuralen filɛ nin ye Fala ye ko a nafa de bɛna bonya kosɛbɛ sabula polisilakaw minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na bi olu ka baara kɛcogo n'u ka baara boloda cogo olu bɛna sɛnsɛn maaw n'u taafanw n'u nafanw dɔn direction régionale in ale fana bɛna nafaba mun ɲɛ fana ka fara o kan o ye ka ko dun cogo k'olu bɛɛ lajɛlen bɛrɛbɛn kosɛbɛ fɛɛrɛ kɛnɛ minnu fana bɛna sigi a kɛnɛ kan ani maaw ka lajɛ yɔrɔ minnu fana bɛ yen olu bɛna dɔn ka ban min ye polisilakaw ye a ɲininen n'u fɛ sa k'u ka yɔrɔ in minɛ ka ɲɛ a kurakuranin d'u ma cogo min Fala ye u k'u jija sa so in a ka se ka nɔnɔbɔ min ye Umaru Sogoba ye n'ale tun bɛ Dawudu tɔgɔ la minisiri min bɛ jamana kɔnɔna lakanako kunna so min jɔlen filɛ nin ye Fala n'a minɛnw bɛɛ lajɛlen n'o ye minɛn kuraw ye k'a bɛɛ lajɛlen sara faso yɛrɛ ka wagane kɛsu o kɔnɔna na wa k'a bɛna na to fana min ye polisilakaw ye u ka se ka dɔ fara u ka wulikajɔ ni cɛsiri kan wa kɛnɛyakow fana u ma ɲinɛ olu fana kɔ o bɛɛ lajɛlen bɛrɛngɛmɔlen don ka don sen ale ta la n'an bɔra yen an bɛ taa DGCC kɔnɔna na Fala ye DGCC maaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye consommateurs ka tɔn bɛ yen n'o ye ASCOMA ye ko wulila ka se olu ma ni laɲini ye laɲini min y'a yira sa k'a fɔ ko bonisi ko a bɛ ban k'a sɔrɔ a ban waati ma se kɛrɛnkɛrɛnnenya la Orange Malilakaw fɛ yen DGCC ɲɛmaa y'a yira sa ko ka kɛ n'u ka sariyakisɛw ye min bɛ tali kɛ clients ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ telefɔniw kan olu la kɔlɔsili hukumu kɔnɔna na k'u ye ASCOMA ka plainte u y'a minɛ a minɛlen u ye laɲini kɛ u ka minisiri fɛ minisiri ye yamaruya d'u ma u ka sɛgɛsɛgɛli bolodali kɔnɔna na sa fun fɔlɔ la u ye a ye k'a fɔ ko waleya min fɔra ko Orange bɛ k'a kɛ han ka bonisi d'i ma ka tila k'a tigɛ k'a sɔrɔ a ban waati ma se k'u y'o jɔnsɔnna kɛ o la sa min ye Orange yɛrɛ direction commerciale ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin ko in ye ko o yɛrɛ bɛna fu siri a ko la han o la sa min ye DGCC ye a ko ko olu ye wulikajɔ min kɛ o y'a to sa u b'a ɲini sa maa wɛrɛw fɛ Orange ale ka nin ɲangini kɛlen sisan Fala ye k'u b'a ɲini maa wɛrɛw fɛ sa ko ka ko in bɛɛ lajɛlen jɔ koyi sabula Orange yɛrɛ ko sa ko ale yɛrɛ kɔni ye bonisi yɛrɛ de supprimer pewu koyi limitation bonisi la k'a y'o jɔ pewu weleliw olu senfɛ o la sa min ye DGCC ye a ɲɛmaaba n'o ye Gédéon Danbele ye k'a b'a ɲini téléphone-tigi tɔw fɛ waleya min kɛlen filɛ nin ye k'u hakilina don o hakilina kelen kɔnɔna na ka baara kɛ yaasa n'o y'a sɔrɔ u fana bɛ k'an ka bonisiw tigɛ Fala ye k'u kana tigɛ tuguni dɛ u k'a to yen maaw ka baara kɛ ni a ye DGCC ɲɛmaa ko sa ko a b'a ɲini maaw bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u hakilina kɛ kelen ye olu sigi kun ye u ko ye sariya o sariya bɛ yen n'o bɛ taa jamanadenw ka hakɛw dafali kɔnɔna na olu bɛ baara kɛ n'o ye ni jamana ɲɛmaaw ka laɲini o kɔnɔna na n'an bɔra yen maa sabanan minnu ye kalan kɛ école de maintien de la paix Alioune Blondin Beye kɔnɔ n'o bɛ Amudalayi ACI la Fala ye olu b'a fɔ min ma ko master maintien de la paix la bɛn ni kelenya sinsinni na olu bɔra u ka jɔnjɔn dili kɛnɛ kan sa u taara maa min sugandira ka k'u ma misali ye o ye premier ministre kɔrɔ Usumani Yusufu Mayiga n'an b'a wele ko Pinochet Fala ɲɛ bɛ école de maintien de la paix la i b'a ta de k'u dɔ fɔlɔ a tun bɛ Jombokoro de Kɔdiwarikaw fɛ yen kɛlɛ ma bin olu ka san 2002 diɲɛ seleke naani ko k'a bɔ yen ko komi basigi bɛ Mali la ko kana sigi anw fɛ yan n t'a tun bɛ Jombokoro de diɲɛ seleke naani de ka kalanso don nka ale ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don bɛn ni cɛfɔ ni bɛn sinsinni ma o kalan de bɛ k'a kɔnɔ o la sa kalanso in a dilen Mali ma Mali y'a tɔgɔ da an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri n'o ye Alioune Blondin Beye Musa ka tile la ale min yɛrɛ fatura k'a to wulikajɔ la diɲɛ seleke naani tɔgɔ la Fala ye kalanso in taara ka tɔgɔ da o la o la sa kalanden minnu donna n'u y'u bɔ ko sabanan ye bɛn ni kelenya sinsinni hukumu kɔnɔna na sa olu ka lajɛli o kuncɛli kɛra ministre général de corps d'armée Ismaël Ouagé ale tun b'a kɛnɛ kan a yɛrɛ sa k'a fɔ ko a kɛrɛfɛ min ye an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri n'o ye Abdoulaye Diop ye o fana tun bɛ yen général de brigade Birema Jabate ale tun bɛ Wolomasiri Tabaw ka minisiri tɔgɔ la minnu jɛkulu sabanan in a tɔgɔ dara Usumani Yusufu Mayiga la maa 30 de b'a kɔnɔ muso o ye 8 ye
min ye u caman ye fala ye kɛnyɛrɛ ye baara u b'olu hukumu kɔnɔna na ka ban han u kɔni kun nana sa ka na kalan kɛ san fila kalan min b'a to bɛn ni kelenya sinsinni u bɛ se k'o faamuyaliw kɛ cogo min kalankuncɛ la sa a yera sa k'a fɔ ko min ye kalan taabolo 46 u sera ka o de kalanw kɛ k'o sigi sen kan ka jaabi ɲɛnamaw sɔrɔ o la ɲininiw fana u bilara olu la min ye saheli jamana olu hukumu kɔnɔna na colonel major Birema Afoli ni ale yɛrɛ inspecteur des armées ye ale ni Birema Jabate olu y'a yira sa k'a fɔ ko ninnu ka kalan in a ka fisa kosɛbɛ sabula a b'a to bɛn ni kelenya sinsinni o bɛna na faamuya u bolo wa u bɛna se ka baara kɛ don nataw la min ye kalandenw ye a y'a f'u ɲɛna ko minisiri min bɛ wolomasiri taba kunna ko a nisɔndiyalen b'a don ka nin jɔnjɔn ninnu dili la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɔra ka baara minnu kɛ ni hakilijagabɔ baara don a b'a to don nataw la u bɛ se ka nafa ɲɛ u yɛrɛ ye minisiri m'an ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Ablaye Diop ye a ye foli ta ni ta ka ɲɛsin école de maintien de la paix maaw ma fala ye ninnu dilanni na ka se ka kalankɛw kunna bi ko farafinna keleyatɔma yɛrɛ ka miirinaba y'o ye Ablaye Diop ye hakililajigi fana kɛ maa min bɛ yen n'u y'u tɔgɔ da o la n'o ye premier ministre kɔrɔ Usumani Sufi Mayiga ye ko maa min don a ye maa tilennen don baara kɛcogo ɲuman wa min ye na aw bɛnna min kan ka bɔ a sira fɛ ko o maa don maa minnu yɛrɛ sa n'o olu ye jɔnjɔn sɔrɔ mɔgɔ 30 ninnu fala ye ni muso 8 b'a la olu ka kumatigi o kɛra Yann Richemont Zungore Kishuye nin ye nin di Yanga ye dɛ fala nin ye Yanga ye Yann Richemont Zungumor Kishuyen ni kɔni ma mɔni mi tɛ se ka nin fɔ dɛ major ale de ye bɛɛ dan kalansen sen fɛ a kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko kalan in y'a to olu ye faamuyali kɛ fala ye u jɔyɔrɔ ko la don nataw la ani miirinaba minnu b'u la jamana yɛrɛ kɔnɔ Usumani Sufi fana y'a yira sa k'a fɔ ko ale bɛ tanu ta ala ye maa minnu y'ale sugandi ka kɛ nin denfa ye k'ale tɔgɔ ta ka da nin na école directeur jamana ɲɛmaaw ani maa fɔlen fɛn fɛn nana kɛnɛ kan k'a bɛɛ lajɛlen fo ministre d'État Ismaël Wage ale ye baabu kuncɛ ni bonyamasegin ni waleɲuman dɔn ye ka ɲɛsin kalanbagaw ma a ɲɛsin kalandenw ma maa min sugandira a y'a yira sa k'a fɔ k'olu yɛrɛ y'a kɛ misali ye ka ban min école de maintien de la paix k'a kan ka cɛsiri hali bi ka nin kalan ɲɔgɔnnaw caya yaasa an ka sifinnakaw u bɛ se ka faamuyali kɛ gɛlɛyaw la cogo min gɛlɛya minnu bɛ an ka jamana ale kɔnɔna na seko ni dɔnko yanni an ka don la an bɛ taa fa fɛ. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la fala ye seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na a kun yirala sa ko seko ni dɔnko maaw ko fana ka t'u tɔgɔ sɛbɛn INPS la fɛɛrɛ min sigira sen kan o la sa a fɔra ma ko avoku yaasa ka o kimɛli baara kɛ minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna ale ni INPS maaw ye ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min yɛrɛ n'o bilalen don nin ko in kunna n'o ye Modibo Daɲɔn ye ni ale ye assurance volontaire INPS tɔgɔ la o ɲɛmaaya b'ale bolo minisiri Mamu Dafe y'a yira sa ko lajɛ in kɔni kɛkun ye baara mun sigira sen kan k'a dɔn seko ni dɔnko ani bolola baarakɛla jolitari tɔgɔ sɛbɛn nin ko in na fala ye fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sigi majɛ minnu yera la k'olu la tilen min ye baara in ye INPS ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ fala ye olu ye faamuyali caman sɔrɔ nin ko in senfɛ wa a kɛra kalansen ye olu yɛrɛ fana bolo sabula nin kɛcogo in an'olu ka tɔw kɛcogo n'o ye maa tɔ minnu b'u fɛ olu tɛ kelen ye artiste caman bɛ bi k'olu tɔgɔ don baara in na min ye u ka denbayaw ye olu fana sira ka don a la maa minnu bɛ bi ni olu kɔni si ma se waleya in na sa u bɛ ka fɛɛrɛ de ɲini dayɛlɛ bɛ se ka kɛ olu ye cogo min na min ye sɛbɛnkow fana ye sɛbɛn jɔnjɔnw k'olu sɔrɔ ka na ni u ye a b'a ɲini u fɛ sa halisa seko ni dɔnko tigilamaw Modibo Daɲɔn ko olu kɔni ye nin min faamu fala ye u ka nin ko in a kuma ɲɛfɔ ni a lakalili caya kuma caman sabula seko ni dɔnko tigilamaw ni maa tɔw tɛ kelen ye fɛn o fɛn bɛ yen n'i bɛ to k'olu hakili lajigin o la o bɛ t'olu kɔnɔ kosɛbɛ
baara min kɛra sigira sen kan san kelen kɔnɔna na a ko k'a kimɛli k'a y'u wasa kosɛbɛ u y'a ye k'a fɔ ko min ye maa caman bɛ yen bi olu nan'u tɔgɔ sɛbɛn sabula jɔrɔna bɛ u la n'u taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la u bɛna n'a kɛ cogo di nin n'a kɛ sababu ɲuman ye u bɛɛ lajɛlen bolo wa min ye kɛnyɛrɛye tigilamaw ye fɛn minnu fana bɛ yen n'olu bɛ jamana yɛrɛ ka baara fana na a bɛɛ lajɛlen a dayɛlɛlen don a bɛɛ lajɛlen ye min ye erekotaradi ye fala ye olu bɛɛ lajɛlen fana farala kan yaasa ko bɛ se ka yakubaya cogo min na ka se ka ɲɛ cogo min na i n'a fɔ minisiri sabaw kɛtɔ ka baara in sigi sen kan o y'a laɲini cogo min halisa seko ni dɔnko bankun kan fala ye an b'a yira maaw la sa k'a fɔ ko jɛmukan min bɛ yen n'o ye babu min ye n'ale sigira sen kan memorial la sa o ye fasoden ɲumanya tɛmɛ sinsinni sen kan ka kɛ n'an ka danbew ye min ye minisiri Mamu Dafe ale tun bɛ ko in kɛnɛ kan a ɲɛmaya tun bɛ ale bolo maa min yɛrɛ ye ŋaniya in sɔrɔ sa o ye Mamani Mama Ɲare ye a n'a ka tɔnjɛkulu n'o ye association des jeunes pour le social ye AJS Mali olu de ye nin kɛnɛ in sigi sen kan yaasa ka se ka lafaamuyali kɛ an ka danbe n'an ka tabiya n'an ka nufiya adamadenya tacogo la yaasa ka se ka baabu in jaasa u ye kumaw ye tali kɛ sa min ye sifinw ye olu jɔyɔrɔ fasoko la ani ɲɔgɔn dɛmɛ na ka kɛ n'u ka hakɛw ye min sinsinnen don an danbew kan hakilina yira kɛnɛ ninnu kan sa u y'a yira sa k'a fɔ an yɛrɛ ka tabiyaw bɛ cogo di an ka taabolo bɛ cogo di an ka manufiya bɛ cogo di laɲini ye min ye ka fɛɛrɛ kɛnɛ sɔrɔ sa sifinnakaw waati ni waati u bɛ t'u min yɔrɔ min ka kow faamu kɔrɔlen k'o dɔn k'u sinsin bitaw kan min ye hakilinaw ka se ka hakilina kɔrɔ sɔrɔ la faso jɔli la kuma tɛ ɲinansan kɛlen don kalan ani seko ni dɔnko san ye san 2026 san 2027 ko jamanakuntigiw min kɛ k'o kɛra sababu ɲuman ye ka se ka nin da in yɛlɛ danbeko kuma ni maayako kuma na fala ye anw ka segukaw ka baba n'o ye Muntaka Tali ye ale tun ye kumatigi ye kɛnɛ kan a ye laseli caman kɛ tabiyaw ye tali kɛ an ka kanw an ka taabolow an ka maanifiya kɛcogo ani an ka siyaw olu sinsinnen don fɛn minnu kan adamaden yɛrɛ ka lamɔ bɛ se ka kɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'i danbe n'i ka maaya k'a sinsin i bolo Muntaka Tali ka kumaw ye tali kɛw la bilasiralikan caman a y'o di sifinw ma sabula maanifin n'i kɛra baaliku ye i bɛ kɛ misali ye denmisɛnw bolo jagoya la ba Muntaka ye foli ta ka ɲɛsin maa minnu ye ŋaniya in sigi sen kan k'a ɲini u fɛ k'u jija ko ka to sen na a kana dan ale kelen weleli ma maa mafalen t'an ka ca Mali kɔnɔna na fala k'olu wele u se ka na cogo min na an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw olu la. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. fala ye kɔkan kibaruyaw la l'américain jamanaw ka pankurubolila dɔ k'a bɛ n'a fɔ min ye irankaw ye u y'ale ka pankuru gosi k'a bin k'u bolo da maa kofɔlen nka américain ko n'o kɔni tora sen na ko kɔrɔ ko kɛlɛ bɛna na la kurakuraya sabula olu ka maa tɛ se ka minɛ ka to Iran bolo américain yɛrɛ fɛ sa kɛlɛ in daminɛni ni sisan cɛ u y'a yira sa ko maa 665 olu de kɔni joginna ko senfɛ armée de terre ye o ye maa 247 ye u ka marinisiw n'o ye kwajiga surasiw ye fala ye o ye maa 63 ye maa minnu fana bɛ yen sa ni olu ye kwaji dungew baw ye surasiya ta nasira fɛ o ye maa 19 ye armée de l'air o ye maa 36 ye l'américain ka surasi min tora ko in senfɛ k'a bɛna daminɛ ni sisan cɛ o ye maa 13 ye États-Unis ko a ma d'a la fiyewu n'a bɛna sɔn ka marifakisɛw di Faransi ma a k'a ka baara kɛ baara min n'a kan ka lance roquette mun sigi sen kan ka baaraw kɛ n'o ye k'o feere ka bɛn san 2027 ma américain y'a yira sa k'a fɔ k'u ka banni
a kun ye min ye o ye k'a yira faransi la muruturu olu bolo kun mina fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la faransi yɛrɛ fana bɛ ka fɛɛrɛ kuraw yɛrɛ ɲini Tudor MDba ale ni Safran u bɛ k'olu maaw wele u yɛrɛ fɛ yen k'a lajɛ n'u bɛ se ka baara in tɔ laban min ye nin ko in ye u y'a yira sa k'olu kɔni ka taali olu mana sankolo sɔrɔ o tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 300 kan olu bɛ min ɲini o ye kudayi ye fɛɛrɛ kura bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Américains ko k'olu ka laɲini fala ye k'a tɛna da Faransi ma koyi k'ale Allemagne bɛ nin yɔrɔ sɔrɔ a ko la kibakaw olu bɛna sɔrɔ kasoladen 2010 olu bila yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min na min y'u ka jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ k'u b'o kɛ ka kɛ sababu ye sababu min b'a to nin waati in na Américains kɛlen don ka fiɲɛ jugu min wuli u kunna dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min Faransi ale ka sɔrɔdasiw u y'a yira sa k'a fɔ k'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kɔnɔna na Kɔgɔji sanfɛ u ye dɔ fara u ka sew ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye u ka sumarɛ minnu bɛ n'olu bɛ ji jukɔrɔ kɛlɛ kɛ ka se ka dɔ fara olu fangaw kan don nataw la ani drone minnu fana bɛ se ka don ji jukɔrɔ k'olu baaraw kɛ Corée du Sud ale ni Faransi olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma sa ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan fɛɛrɛ min b'a to u bɛna se ka baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nucléaire ta nasira fɛ sankolo la ale ni min ye sɔrɔdasiko ta nasira fɛ ani sɔrɔdasi minɛnkow la a yira sa k'a fɔ ko min ye Américains yɛrɛ ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko Irankaw nin waati in na u ka kɛlɛkɛminɛn caman de bɛ dugukolo jukɔrɔ u bolo kɛlɛ in olu ɲɛ b'a la cogo min na Iran ka minɛn caman bɛ a dogolen don dugukolo jukɔrɔ ani kuluwo kɔnɔnaw la se tɛ ka kɛ olu ma ko u ma dala n'a sɔrɔ ninnu fanga banna Iran yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko Américains ye min fɔ ko fanga t'olu la tuguni k'olu kɔni sigilen don k'u kɔnɔ ni fanga b'u la ni fanga t'u la don nataw la k'u na o dɔn wa ni kɛlɛ taara ɲɛ walasa min ye maa caman olu wulilen don k'u jɔ bi sa kɛlɛ in bɛ se ka ban cogo min Vladimir Putin b'o la ale ni Erdogan fɛɛrɛ minnu sigira sen kan jɛnsɛrɛ naani yɛrɛ fɛ sa min ye ka laɲini kɛ kɛlɛ in bɛ se ka jɔ cogo min Iran ko ale ma jɛn n'o ye sabula ko min ye Nations Unies ye ale bɛ ka taa sira min fɛ n'o kɛra a bɛna k'ale kɛ jalakirilen ye k'a sɔrɔ kɛlɛ nana bin ale de kan ale bolo bi fɛɛrɛ minnu bɛ sen na olu ka se ka sigi sen kan ka ɲɛ kosɛbɛ min ye jɛnsɛrɛ naani ye a k'a to maa minnu bɛ sen na Sergei Lavrov yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ k'olu ni arabu jamanaw caman bɛ kuma na ni Nations Unies sen donna a la a bɛ sɔn ka na ko in a tɔ bɛɛ lajɛlen ferekete yɛlɛma a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ caman fana kɛra ka ɲɛsin Amérikikaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka F-15 o fana gosira a n'a pilotes u ye dɛmɛ ta ka d'u ma k'u y'a yira sa k'a fɔ ko min bɛ ka fɔ k'a fɔ k'olu ka sɔrɔdasi pilote bɛ Iran bolo k'o tɛ tiɲɛ ye ko wulikajɔw bɛ sen na yaasa ka se ka maa kofɔlen k'a lasegin ka taa Amériki dugukolo yɛrɛ o sanfɛla la maaw y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati in kɔnɔna na Irankaw u y'a yira sa ko u yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na wulikajɔ dɔw kɛra u ka jamana kɛɲɛ kan fan fɛ o ye degun s'u ma kosɛbɛ degun min y'a to sa maa caman bɛ yen n'o ye dugudenw ye olu fatura u yɛrɛ ka jamanakuntigi a y'a yira sa k'a fɔ ko o bingali ninnu dɔw senfɛ ale yɛrɛ furumuso tora ko in o la min ye Irankaw ye sa u y'a yira sa k'u bɛ kangari da bi min ye nin waleya min ɲɔgɔnna kɛra ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ sabula olu bolo kɛlɛ kan ka taa sɔrɔdasi kunda ale ni yɔrɔ kunda maaninfinw n'o ye adamadenw ye u k'olu sen bɔ a ko bɛɛ lajɛlen na Amérikaw y'a yira sa ko wulikajɔ min kɛra ka ɲɛsin olu ka lasigidenso ma Iranikaw fɛ yen ko n'o y'a sɔrɔ ko tiɲɛni caman kɛra a la olu yɛrɛ bɛ ka ɲininkali kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ Iran kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko ale sen t'o la bi a sen t'o la sini ale ma min kɛ a b'i jɔ a sɔn na wa n'a ma min kɛ fana a tɛ se ka i jɔ o ko o kɔrɔla la fɔkɔɲɔgɔnkɔ kɔni barika bonyalen don nin waati in na nka maa caman bɛ olu bɛ sigi ka fɔ o la ka se k'a lajɛ arabu jamanaw yɛrɛ caman bɛ ka ɲɔgɔn wele ka Moscou wele ale ni Chine yaasa cogoya min na kɛlɛ bɛ se ka ban Australie o waati kelen na ale bɛ k'a ka kɛlɛkɛminɛnw labɛn ka taa Moyen-Orient na kuma tɛ arabu jamanaw la ka taa lajɛ a ka missile ni fɛn minnu bɛ yen ka se ka sa u ka dugudenw olu la kɔlɔsili baara kɛ Japon y'a yira sa k'a fɔ k'ale tun ye minɛn dɔw san Amérique fɛ n'o ye missile ye olu tɛ ka se ka sɔrɔ nin waati in na ko yɛlɛma Amérikaw yɛrɛ tɛ ka bolo se o missile ma wa olu kɔni bɛ ka ɲininkali kɛ sa u jɔrɔlen don sanni feere hukumu kɔnɔna na olu ye laɲini min kɛ o ma se ka sɔrɔ min ye Faransikaw fɛ yen fala ye politiki kɛlɛ o fana wulilen don k'i jɔ kosɛbɛ sɛgɛsɛgɛliw ni kiiritigɛko kumaw bɛ a la Emmanuel Macron kɔni kan ka kuma tile 2 in na ka ɲɛfɔli kɛ sabula kalata min tɛmɛnen filɛ nin ye ale ka maa dɔw sera k'u jɔ ka ɲɛ kosɛbɛ nka sonyɛni ni namara mun yera a la u kun faman'o ma a dɔw talen don kiiribulon kan nin bɛ dan segi kɔkan kibaruyaw la yanni an ka don an ka biennale ale kɔnɔna na an bɛ tasibila kɛ fala ye ka ɲɛsin Yakuba Dumbuya ma Yakuba Dumbuya ale tun ye an kɔrɔkɛba ye Radio Mali kɔnɔna na nin waati in na a tun bɛ sɛgɛn nafiɲɛbɔ la journaliste ba don a ye baara kɛ Radio Mali la kosɛbɛ télévision yɛrɛ directeur a y'o kɛ min ye kunnafoni ɲɛnabɔli fana a y'o baaraw kɛ ka ɲɛsin Saheli ni kungo ja kungo kɛlɛli baaraw bɛɛ lajɛlen ma
wulikajɔ senfɛ sa a ka baaraw fana yira kosɛbɛ Mali jabarani na Ala y'a ka kalifa minɛ a la juma tɛmɛnen kunungo k'a si to san 70 o la a ka janajaw kɔni bɛ kɛ sini kari ni Ala sɔnna a ma a yɛrɛ ka so ɲamakɔrɔ falajɛkaw olu fɛ yen kunungo fana min ye an balimakɛ ani an dɔgɔkɛ ye n'o ye Yamusa Sisoko ye n'o ye Isaka Sisoko ni ale ye journal reporter ye o directeur de publication ye Ala yɛrɛ ka kalifa minɛ a la alamisa tɛmɛnen avril kalo tile 2 san 2026 a ka janaja kɛra kunungo sirakɔrɔ kaburudo la an bɛ dugawu kɛ sa min ye Yamusa ye Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kiti min Ala ko nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmu Ala ko nɔgɔya Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ sɔɔni an bɛna don seko ni dɔnko ale kɔnɔ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Fala ye bi tilega in na an bɛ taa Tumutukaw fɛ décembre kalo tile 18 ka na bila tile 28 na seko ni dɔnko ka bɔ Mali fantan 4 biennale a sigira Tumutukaw fɛ Fala ye biennale min ɲɔgɔnna famana ka k'an ka jamana kɔnɔ Tumutukaw ka maa bonyacogo n'u ka maa kunbɛcogo la nka su o su ɲɛnajɛ de tun bɛ kɛ marabolow ni ɲɔgɔn cɛ an ye marabolo caman yira o la bi ye Buguninda sɛ olu ka tuuru ye Fala ye min ye Banimɔnɔncɛ ye olu ka denmisɛnw ye min kɛ Baba Alikayidu tɔgɔla ndolati kɛnɛ kɔnɔna na an ka jɛ ka Buguni lajɛ wa min ye biennale kuncɛra fana ale de kɛra gale ye a ye bɛɛ lajɛlen da o y'a sɔrɔ Motikaw fɛ a kun kɛra 2nan ye nka Zena a kɛra gale ye wa siɲɛ wɛrɛ biennale o fana kan ka taa kɛ Bugunikaw olu fɛ yen wele n'o ye fulakɛ Usumani Wele général brigade Buguni gouverneur an b'a fana fɔ k'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fɔ an ka taa Buguni.
Fatime kono kasikame jama mudu yesaya gele anema jama wolo fasaya saya gele anema jama mudu saya gele anema jama wolo basaya saya gele anema jama mudu saya gele anema jama jigi saya gele anema jama mudu saya gele anema jama
mɔgɔ si jan ne bɛ diɲɛ na sabali tɛ diɲɛ na. An ka jigi sɛmɛ ɲɔgɔn na an ka sabali. Diɲɛ ni y'anw baro yɔrɔ an to yɔrɔ tɛ. Aw ma kɔnɔ ni kasi kan mɛn jama. Yatimɛ kɔnɔ kasi kan mɛn jama. Aw ma kɔnɔ ni kasi kan mɛn jama. Yatimɛ kɔnɔ kasi kan mɛn jama. Yatimɛ kɔnɔ kasi kan mɛn jama. Yatimɛ kɔnɔ kasi kan mɛn
ayiwa buguninkaw an b'aw fo ka aw waleɲuman dɔn baara ko a ɲɛna kosɛbɛ fala ye tilegan na taa an b'o jɔya ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a fɔ sa ko kari wɛrɛ ni ala sɔnna ma joyila min kɛra filanan ye an n'o fana yira maaw la sibiri nata n'ala sɔnna ma an na joyila yira maaw la ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sɔn ɲuman kan ye monsieur le maire Jalafarakaw ka maire Seydou Sako an b'a fo ka Siriman Bacili k'ale fana fo Bayiba mairie du district kɔnɔna na ni Sori Kɛmɛso an tɛ ɲinɛ Amadu Gasama kɔ min ye Jaba Sidibe n'a bɛ Salakaw ka sigi la k'ale fana fo le jeune Thierno Umar Asi Jalo k'olu bɛɛ lajɛlen fo fala ye bi Garanakaw ka Moro Kuyate an b'a fana fo n'o ye Baseku Kuyate kɔrɔkɛ ye ka Garana bɛɛ lajɛlen fo Tamani bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen fo Kuyatelakaw ka denbaya o tɔgɔ n'o ye Musafa Kuyate ka denbaya ye ka bɔ Garanakaw fɛ yen k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni tile a k'an bɛn waati wɛrɛ. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi